Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu. Sukonkan ni maalifinya tɛnɛ diɲɛ ye sababu ye. Ala ye diɲɛ da dɔnni wa Ala bɛ diɲɛ ba dɔnni. Ala ko adiuni asitajib lakum a ye n wele n b'aw jaabi a ye n wele a kɔnɔgankow la a n'a mako a n'a ka diɲɛlatigɛ gɛlɛya n'a nɔgɔya a ye ne Ala wele o la n'o kɛra n b'aw jaabi maa min dɛsɛra ka ne Ala wele Ala ko sayadikulu jahannama dakirina a ko a tigiw na don tasuma la k'a sɔrɔ u majigilen don se foyi t'u ɲɛ o de kama sa dɔnni bɛɛ lajɛlen tigi ye Ala ye Ala k'o la a ko man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an ni maa bɛ fɛn o fɛn ɲini k'i k'o ɲini ale Ala subahana wa taala fɛ ko dɔnni bɛɛ tigi ale Ala ye bari ale Ala tɔgɔ ye a faalu lima yuridu min ma Ala jɛ a b'o kɛ sami Allahu limani hamidahu Ala bɛ maa kanu k'i jaabi min ka di ale Ala ye bari ale tɔgɔ de ye ko aliwadudu o ye tiɲɛ ye dɛrɛ o tuma diɲɛ sigilen bɛ fɛn minnu kan o ye maalifinya tɛnɛw de ye hadamadenya tɛnɛ ni maa min ye jɔ dɔ o rɔ i taafa bɛ ɲɛ i bolo ni maa min ye dɔ dɔn i ka sukow la i ka diɲɛ bɛ na ɲɛ i bolo maalifinya tɛnɛ dɔw ye minnu ye ala ko muso ani cɛ ni ala y'aw da k'a kɛ furuɲɔgɔn ye cɛ caman bɛ yen cɛ 90 o 90 i bɛ taa sɔrɔ cɛ 100 o 100 cɛ 90 o de bɛ dumuni kɛ muso kunkolo rɔ mɔgɔ caman ka ko tɛ basigi ni ala ma furu nɔgɔya i ye o de kama muso caman sunɔgɔkan mɛn o bɛ hɛrɛ na du kɔnɔ a caman sunɔgɔkan bɛ hɛrɛ gɛn ka bɔ du kɔnɔ o tuma na cɛw b'o cogo kelen fana la o tuma na muso n'i y'i furucɛ koliji bɔ n'i bɛna taa sigi ɲɛgɛn kɔnɔ a koliji kalamani n'o serila ka bɔ a koli a ka samara dalen kɔnɔ bon kɔnɔ i tɛmɛntɔ o tuma na o bɛ futinɛ don i ni furucɛ cɛ muso ka kan k'i farati o la n'i bɛ cɛ sigilan balayer kana cɛ cɛrɔ kulusi ta k'o kɛ k'a balayer a cɛ tɛ fatu fo kulusi jala gasi k'a sɔrɔ n'i yɛrɛ kɛra muso ye gɛrɛsɛgɛ o gɛrɛsɛgɛ mana fɔ a b'i jɔ i la o gɛrɛsɛgɛ bɛ fago fiɲɛ bɛ taa n'o ye k'i cɛrɔ fini bɔlen ta k'o kɛ ka cɛ sigilan balayer k'o ɲagasa balayer ka b'o la o bɛ muso ka awa denko bɛɛ taa fiɲɛ fɛ pewu a ko o kɔfɛ ni muso bɛ gabugu kɔnɔ kana to k'i daji sɛri sunso rɔ walima gakuru ka gaburu gakuru kɔfɛ o tuma na sa i darɔ kuma n'i kumana du kɔnɔ bɛɛ bɛ fiyɛ ka k'i kan galama min bɛ n'i bɛ seri munu n'a ye wali kuyɛriba in i kan'o kɛ ka seri min o bɛ maa darɔ kuma farinya k'i dafiɲɛ kɛ ka tasuma fiyɛ gabugu kɔnɔ o bɛ maa darɔ fiɲɛ kuma fɛrɛya n'i kumana i furucɛ fɛ dɔrɔn a b'i kɛlɛ maa min ye tɔgɔtigi ye i darɔ awa i dafiɲɛ kan'o kɛ ka galama fiyɛ k'o dumuni dun o bɛ tɔgɔtigi faku a ko o kɔfɛ maa min n'i kɛra muso i kɛra cɛ i kɛra denbayatigi ye ka dumuni minɛ ta k'a sigi kimirikun fila ni ɲɔgɔn cɛ ka dumuni dun a la n'i kɔrɔla tuma min na i den bɛɛ bɛ taa k'i co hali ni den 20 b'i fɛ i dalen sigilan kɔnɔ k'i sen fila cɛ k'o da dɛnɛn na i ti sa so i ka saya bi kɛ tunga fɛ siga t'o la ni maa min ye sikulu k'a sendɛgɛ mu k'i sendɛgɛ fila da dɛnɛn na ala kalila ka i ti san 3 balo o kɔfɛ foyi t'i sɔrɔ ni saya tɛ ɲamaɲama cɛyalen dilan jukɔrɔ o bɛ maa gɛrɛsɛgɛ siri ka nalo cɛya i don dɔ i si b'o kɔnɔ i ka t'i kunkolo bara nalow la n'o ye manadansan n'i ka mana ye o bɛ maa siri tewu a ko o kɔfɛ maa min bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ k'a sigi ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ kuma la kɛnɛmamaw fɛ o bɛ sutura ba bani hadamaden kan maa min bɛ dugalen filɛ a koyɔrɔ la o bɛ maa lagosi diɲɛ kɔnɔ nin ye bani hadamadenya taabolo dɔw ye ni maa ɲɛ i bolo muso wolo kɛ i bɛ nson wolo i denw nɔ muso min wali cɛ min i b'a senkan mɛn kitu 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 a taamatɔ a t'a ka den wolo kɛ fiya a bɛ dɔ wolo o bɛ kɛ taamala ye n'a ma kɛ donso ye a bɛ kɛ maa ye maa min tɛ sigi a bɛ taama tuma bɛɛ ka taa yɔrɔw la a ko muso min o la n'a bɛ to ka bon kɔnɔnaw balayer n'a ye tigɛ minnu ye ɲinɛw kɔ dakolon furancɛw rɔ a b'o wɔrɔ k'o ɲimi o bɛ den kɛ denjugu ye muso kɔnɔma a ka teli o de fɛ ntotosogo ni muso kɔnɔma y'o dun a den bɛ kɛ nson ye muso kɔnɔma n'a n'a ye kaana sogo dun, a den bɛ kɛ kuma fila fɔla ye, bari nɛn fila bɛ kaana da. Koro b'o cogo la. Ni muso kɔnɔma n'a ye tonso sogo dun, den ɲɛ bɛ bilen, o den ɲɛ ti jɛ, fura foyi tɛ o la. O tuma na muso kɔnɔma n'a ye dunni kɛ bamasogo la, a den bɛ kɛ ɲinkuru, a bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ, a b'a dun. Hali ni fa y'a ci, a bɛ fa ka nafolo tila fila ye k'a dun. A y'a kɔlɔsi nin na. O tuma na, awa, ngorongo, n'o ye ngorongofin ye, muso lasiritɔ n'a ye ngorongo nasi dun, a den bi to denmisɛnya rɔ, a ɲɛ ka teli ka fiye. O tuma na muso kɔnɔma, a b'o tanga ka b'o ma. O tuma na sa min bɛ yen n'a bɛ fɔ muluku, n'o ye, awa, dɔw b'a fɔ ko, awa, mɔnɔngɔ, dɔw b'a fɔ fugule beni. O mɔnɔngɔ min filɛ, ni muso lasiritɔ ye o dun, a den ka teli ka kɛ kirikirimasiyatɔ ye. O tuma na dɔw b'a fɔ ntɔmi, o de ye sa in yɛrɛ tɔgɔ ye sa. A bɛ taa don denba ni den cɛ k'a denba sin min. N'a wugura ka kɛ sin na, hali ni den y'o min ka ban, a den bɛ kɛ kirikirimasiyatɔ ye. O tuma na muso kɔnɔma min n'a bɛ bulɔki bɔ a kan na, a b'a sigi du cɛmancɛ rɔ, dabi dɔ bɛ tɛmɛ, jolo fila b'a kɔfɛ, n'o ye dabi cɛjoloma, n'o ja dara a kan, o den ka teli ka kɛ ɲama ye. N'a daji ma bɔ a disi rɔ, a fankelen bɛ jigin, a bɛ taama o kan, walima a bɛ fofo a disi kan. A bɛ fɔ o de ma ko dabi ɲamatɔ. I ɲɛ bɛ dabi min na, n'a fa dalen bɛ bin na, ni misi y'a fa ci n'a sen, n'i ko i bɛ t'i ka misi biri, i bɛ nɔnɔ kɛ cere dɔrɔn, a bɛɛ bɛ kɛ jolikuru ye ka bɔ i ka filenin kɔnɔ. A o de ye dabi ɲama ye. Ni misigɛnnen sen y'a fa ci, o b'o cogo la, i b'i sugunɛ kɛ, sugunɛ bɛɛ bɛ kɛ joli ye. O tuma n'a tɛmɛna muso kɔnɔma tɛna den bɛ kɛ nin cogo in na. Fitiri dafɛ koli, o bɛ muso kɔnɔma den yɛlɛma kɔnɔ, a bɛ kɛ ɲama ye, a daji bɛ bɔ a disi kɔnɔ, a bɛ san 4 kɛ, a kan dɛsɛ a kunkolo kɔrɔ. N'a ma sa ka bɔ i bolo, wa i t'i lafiya. Fura min b'o la, o fura sɔrɔ man di. Seko Amadu b'o ɲɛ dɔn. O kɔfɛ, ni muso kɛra o cogo rɔ i bolo, n'i m'i yɛrɛ ɲini, a bɛ kɛ ko wɛrɛ i bolo. O tuma na sa, yiri dɔ bɛ, wulu bɛ t'i jɔ k'i tara wa dɔrɔn, k'i woro kɔrɔta ka sugunɛ kɛ yiri min ka sirada la, n'o ye ngunjɛbulu ye, walima a kɛra yiri sugu o sugu ye, n'i y'o yiri ye, kana to ka taa k'i da dɛ, o kɛra i k'o mara. Ni Ala y'a kɛ, a bana fasɔn dɔ bɛ yen, n'o bɔra i denw nɔ, o de y'a fura ye. Bana min bɛ ni fura t'a la fiyewu, i y'a fura bɛɛ kɛ bana in na, fura ma sɔrɔ a la, i bɛ taa sira fila bɛnda wali sunukundo, n'i ye bana furakɔrɔw kurulenw kɔrɔlenw ye, fura ɲaga, i b'o kɔrɔlenw fara ɲɔgɔn kan ka taa don daga rɔ k'a tobi k'a mɔ, i k'a tigi ko n'a ye. A ka ca rɔ Ala fɛ, a bɛ wuli k'a ka ɲɛnamaya kɛ. O tuma na, an balima alisilamɛw, Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu, n'i y'a ye i bɛ dɔnni dogo, a ka dɔgɔ de. Ala ye dɔnni min d'u ma, n bɛ k'o d'i ma. Ala ye dali kɛ dɔnni la. A ye Ala kira Muhamadu, a y'a sɔn k'a masaya ni dɔnni ye. O Muhamadu min filɛ, a kun bɛ fɔ ale de ma ko Muhamadu Umi, n'o ye nabi ɲuman kunfin ye. Nka Ala kun ye dɔnniw d'a ma, o dɔnniw ka bon. O dɔnni dɔ ye jumɛn ye? Ala m'a gɛrɛsɛgɛ kɛ bayanu ye. Muhamadu gɛrɛsɛgɛ ma kɛ bayanu ye. Ilimunu sahira bɛ yen, batinu bɛ yen, lasirali bɛ yen, ka tila ka taa se awa gayibi ma, n'o ye awa dogolenw dɔn cogo ye. Ala ye min di Muhamadu ma, a bɛ fɔ o de ma, o de ye ilimunu hakika ye. Ala kun bɛ don a ka ja ale malayikatu rusulani aw le jini hati, a bɛ mɛlɛkɛ ci ka kɛ ciden ye ka taa Ala kira Muhamadu kuma ɲɔgɔnya, o de ye wayu ye sa. Ala y'o de kɛ Muhamadu ye. A o ka bon ka tɛmɛ batinu kan, o ka bon ka tɛmɛ awa bayanu kan. Ala ye nin kɛ cɛ kelen min ye, o de ye Muhamadu ye, Muhamadu ibn Abdulayi, Seyidina Ali kɔrɔkɛ, Fatumata bintu Rasulullahi fa. N kan bɛ o ma. O Muhamadu min filɛ, Ala ye dɔnni bɛɛ lajɛlen latigɛ a kɔnbɔ o ma. Maa o maa y'i siri Muhamadu la k'i kɛra mantɔn ɲuman ye, Ala na dɔnni bɛɛ lajɛlen latigɛ i ma, fɔ n'i y'a sɔrɔ i ma kɛ silamɛ ɲuman ye. O tuma na sa, maa min n'i kɛra, an bɛ sugonka dɔw de don in na ka taa minnu ka bon kosɛbɛ. Ni maa min bɛ sugo bubaga to la, bubaga seri, n'a bɛ sugo o la, i mana gɛrɛsɛgɛ o gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, nafolo don wa, fɛn min don wa, o bɛ dun ten k'o ba i kɔrɔ tayi. O tigi ka nafolo ɲini bɛ kɛ komi dɔgɔjala ɲini. Maa min bɛ to ka sugo bubaga la, maa min bɛ sugo tuma bɛɛ Mali la, i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ don a mansa fila ani a mansaw ni ɲɔgɔn cɛ. A mansaw t'a fɛ k'a ye, n'a ma bɔ du yɛrɛ kɔnɔ, u t'i lafiya. Maa min bɛ sugo suruku la, maa gɛrɛsɛgɛmaba don, nka n'a ma saraka, fu de b'i bolo. Ni maa min bɛ sugo sama la, o fana bɛ saraka. Ni maa min sugo sama la, o bɛ saraka. Bari sama la sugo kɔrɔ de ye, hali n'i ma mankan kɛ, dɔ mankalen bɛ n'i ta nafolotigiba dɔ k'i bila a ka hɛrɛ cɛmɔ, nka n'i ma saraka, a yeli bɛ kɛ fu ye. Maa min bɛ sugo karamɔgɔbaw, dɔnnibaabaw, awa jamanatigiw, faamabaw, miliyardɛriw, maa min bɛ sugo olu la, o tigi ɲinta bɛ nafolo rɔ, nka saraka de b'o la. N'a dolo ma saraka, a t'i bila olu ka ligne kan, bari olu ye maa dolobaw de ye. A wolodon ka saraka, o de b'a to a bɛ nin hɛrɛw sɔrɔ. O tuma na, ni maa min bɛ sugo sankolo la tuma bɛɛ, kalankɛlaw b'a la wali awa jalamugutigiw, o b'a jira k'a tigi gɛrɛsɛgɛ bɛ sankolo la, wa hɛrɛ b'a nɔfɛ. N'a sarakala ni sokɛ ye, a bɛ kɛ nafolotigiba ye. Fura t'o la, wa saraka tɛ o la. A tigi bɛ nin cogo in na. O tuma, ni maa min bɛ sugo fiɲɛkolo la tuma bɛɛ, fiɲɛkolo de bɛ n'ale ta. O tigi kan ka kɛ maa ye, maa min kan ka commerce kɛ jamana ni jamana. Foyi se tɛ o la. N'i y'o saraka k'o d'a tigi ma, a bɛ kɛ commerçant ba ye jamana ni jamana. N'o ma kɛ, a bɛ falen ka kɛ, a bɛ nafolo sɔrɔ paw, o bɛ taa ka bɔ a bolo. O tuma, ni maa min sugo, i bɛ pan sanfɛ komi kɔnɔni. I bɛ wari o wari sɔrɔ, ni marchandise ye bitigi fa, o bɛ feere k'o ban. Minɛn banna, nka wari t'i bolo. A o ye kabako ko ye. Minɛn banna, mais wari t'i ye i bolo kɔnɔ. I bɛ taa sɔrɔ o b'o cogo la. N'i ka ko o ko bɛ ɲɛ, i bɛ boli ka go kɔrɔ k'o to yen, o bɛ ɲɛ i kɔfɛ. O tiɲɛlen i ma tuma min na, maa wɛrɛ bɛ k'o hɛrɛ tigi ye. Ni maa min sugo sumana kunu kan k'a boli, a b'o cogo la. I bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ, hɛrɛ in bɛ jaasi ten, i t'a nɔ ye. O tuma na, ni wari dunna tuma min na, i bɛ sɔrɔ ka wari in don n'a ye. A b'o cogo la. Maa min bɛ sugo ji koolilen la, kɛrɛda filɛ, kɛrɛda filɛ, n'i ye wari min mara, n'o ma dun k'o ban, i tɛ hɛrɛ wɛrɛ ye. Maa min bɛ sugo gojalankɔrɔ la, o b'a sɔrɔ dɔ ka nafolo dunnen kɔrɔ, o problème de bɛna wuli. N'i ma wari in sara, a ko tɛ laban fɔ fanga. Ni maa min sugora, i taara i sigi kabinɛ bila walima kɛnɛma ka banakɔtaa kɛ, ka bo kɛ, ka kɛ, ka kɛ, o tuma, o kɔrɔ ye jumɛn ye? I bɛna to ten ka sin ka taa i ka nafolo maralen dɔ ta ka don financement dɔ rɔ, i tun ma sigi ni min ye. O y'i ka wari o tiɲɛnen ye. Aa, nin ye kabako ye. Sugo ye tiɲɛ ye. Ni maa min dara Ala la, sugo ye tiɲɛ ye. Sugo nana sira min kan, Nabila Burahima sallallahu alaihi wasalam, a denkɛ Sumayira sallallahu alaihi wasalam, sugo nana ni maa fila de ka sira kan. Ni maa min dara Ala la, da sugo la. O tuma na, sugo ye tiɲɛ kɛ, dɔnni ye tiɲɛ ye. N'i y'a ye i bɛ dɔnni dogo, a ka dɔgɔ. Min bɛ n kun ni n k'a cɛ, min k'o di diɲɛ ma, diɲɛ k'i lafiya n'a ye. Seko Amadu Sidibe, Baninko Amadu. O kɔfɛ, ni maa min sugora, maa min sugo k'a ye avion binna, o ye dɔnbaaba dɔ ye min ye tɔgɔtigi ye, n'o ye o ka fatuli ye, i jigi karitɔ ye. N'i sugora ka kogo binna ka so lamini girin, ni sotigi bolo bantɔ to ye, o ye dutigi saya ye. N'i ye muso kun ganalen ye, n'a furu satɔ don, cɛ bantɔ don. N'i ye muso kun digilen ye k'a to furu kɔnɔ, ani cɛ bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ f'a bɛ sote. Muso, n'i ye balayer la, i bɛ ka balayer kɛ ka bon balayer wali ka ji balayer bon kɔnɔ, futinɛ bɛna don i ni cɛ cɛ. N'i ye balayer tusu kɛlen k'ale mɔbili fa, o b'o cogo la. N'i sugola fali wotoro la, i ka san tiɲɛna. N'i ma yiri ko sa, i mago sara. N'i sugora sogobilen la, o b'o cogo la. N'i sugora joli kɛnɛ na, o tuma na, dɔ bɛna kuma dɔ f'i ma, i bɛ sa n'a i kɔnɔ. N'i sugora ko dɔ ye mugu ci i la, mugu cilen i la, o tuma na, mɔnɛ min kun b'i la, o mɔnɛ bɔra. Kumakan de b'a bɔ fɔ mugu ka ɲi ka bɔ sa, a bɛ sigi joona, i bɛ kuma ka kuma ka kuma fa i bɛ lafiya. N'i sugora foroto la k'i y'a dun, o tuma na, dɔ bɛna kuma dɔ fɔ i n'o bɛ kari ɲɔgɔn na. N'i ye maa dɔ kamankɔrɔ si fila ye, a kɛla a bolo kɔrɔta, i bɛna balaw sɔrɔ dugujɛ. N'i ye maa dɔ ka fini kɔfɛla faralen f'i ɲɛ dala, awa gobara kulo fila ka foyi t'a to, i bɛ kɛlɛ sɔrɔ i ma sigi n'a ye. Ni maa dɔ fɔɔnɔna i ɲɛna ka k'i ka tasabiya ka i ka kɔlɔsi, o tuma na, i tun bɛ ko min na, a tiɲɛbaa kun y'o tigi ye. Ala y'i kisi ka bɔ a tigi tɔɔrɔ ma. N'i yɛrɛ fɔɔnɔna, o b'a yira de i hakili gerelen kun don dɔnni la, mais i bɛna dɔnni sɔrɔ sisan. O tuma na, ni maa min sugora ko saribɔn jir'i ma, i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ min ka bon. Mais ni minnu filɛ k'a fɔ, saraka bɛ nin caman na. Ni maa min sugora ko dɔ nana su d'i ma, i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ min ka bon kosɛbɛ. Ni maa min sugora, n'i ye muso ye, ko dɔ nana cɛ bulɔki d'i ma, e i sigi a kan, o ye balima dɔ bantɔ de ye, maa min ye cɛ ye. Ni muso sugora ko dɔ nana muso bulɔki d'i ma, o lakari ka di, o ye balimamuso dɔ ye. Nka ni cɛ sugora dɔ nana muso bulɔki kalalen don i ma, o ye balimamuso dɔ fatutɔ ye. Ni maa min sugora k'i ye mɔbili kɔnɔ, hijabu b'i n'i ka hɛrɛw cɛ. N'i ma saraka, i tɛgɛ t'i da hɛrɛ kan bilen. N'i sugora k'i ye sokɛ kan, hɛrɛ kɔrɔ talen don, mais a bɛ saraka. N'i sugora k'a ye i ye sagajigi jɔlen ye, o tuma i bɛna mɔbili sɔrɔ min ye katikati ye. N'i ye awa sumana kunu kan k'a boli dugukolo jalan kan, i bɛ bolifɛn min kan, o y'o bannen ye. N'i ye ka moto boli, moto pinɛ sɔgɔra, o tuma na i bɛ k'a kolonkolon, i bɛna don musoko dɔrɔ dusukasi dan. N'i ye musoko la, n'i sugora k'a ye i bɛ ka nɛgɛso boli, o ye musoko ye min ka misɛn, a ka suma kosɛbɛ tɛ, i b'o ko dabila. N'i sugora tuma min na k'i ye moto ka moto ye min ka boli, wali mɔgɔ b'i kɔfɛ, muso dɔ bɛna nɔrɔ i la. Ni Ala sɔnna, n'i y'i jan kɛ, a bɛ kɛ furu ye. N'i sugora k'a ye ni min ye muso muso ye, mɔgɔ dɔ bɛna da i fɛ, muso don, o tuma a bɛ da i fɛ cɛnimusoya la, o ye jinɛ de y'i nɔfɛ. N'i kɛra cɛ ye, muso dɔ bɛna da i fɛ, o ye jinɛ de y'i nɔfɛ. O tuma na n'o i m'o labaara, i bɛ nafolo nafolo sɔrɔ, a bɛɛ bɛ tiɲɛ. N'i kɛra muso ye, cɛ dɔ bɛna da i fɛ, o b'o cogo la, i tɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ joona. N'o ma saraka, i tɛ kɛ maa ɲɛnama ye. O tuma na donso fini bɛ kɛ muso dɔw ta la, o bɛ na fɛnw jira a la, kolonin jira a la, dɔw bɛ na denw jira a la, dɔw bɛ sanuw jira muso in na. N'i coro o cogo la, n'i m'i kɔlɔsi, hali woloden i t'a sɔrɔ, i tɛ furu yɛrɛ sɔrɔ. O tuma na nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye, o musow ka ko de bɛ dilan ka k'u bange don la. N'o ma saraka, o tɛ kɛ maa ɲɛnama ye, wa cɛ b'o cogo la. O tuma na sa, Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu, sugonkan ni maaninfinya tɛnɛ diɲɛ ye sababu ye. Ni maa min sugora, n'i sugora tuma min k'i ye tile ye, i ye den barikama sɔrɔ, walima i bɛna kɛ maa ye, maa min bɛna tɔgɔba sɔrɔ diɲɛ na, n'i ɲɛ kamina ka tile ye dɔɔni dɔrɔn, o tuma i bɛ kɛ fɛntigiba ye. Mɛ n'a sarakara, o de ye hɛrɛ i ma. N'i mago bɛ nin sarakaw la, Baninko Amadu de b'i kunnafoni o la. N'an y'o don nin na sa, baara in taacogo bi sumaya. N'i sugora kalo la, o tuma o ye awa hɛrɛba ye, den barikama, wali k'i yɛrɛ tɔgɔ kɛ ka diɲɛ minɛ, o b'o cogo la, wa dolo b'o cogo kelen la. Ni maa min sugora k'a ye tuma min na e sugora, sanji bɛ ka na, hɛrɛ bɛɛ nan'i ma, mɛ hɛrɛ in yɔrɔ ka jan, n'i ma saraka, hɛrɛ in tɛ surunya i la. Ni maa min sugora, e sugora tuma min ka miniɲan ye, i ye miniɲan in filɛ, i ɲɛ ma s'a dan na, aa, o ye kabako ye, o ye tɔgɔtigi sa de ye. Ni bangedon sarakara, i bɛ kɛ nafolotigiba ye. N'o tɛ, sa in kɔni bɛ hɛrɛ cɛ i ni hɛrɛ cɛ. N'a ma saraka, i tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Ni maa min bɛ sugo k'a ye tuma bɛɛ, e de bɛ sugo k'a ye nsaamɛ tasa sigi bɛ sogo b'a kan, e bɛ k'a dun, i tɛ sa n'i ma kɛ kɔnɔrɔbanacɔ ye, wa o bana ninnu de b'i fa fana. Nin kuma na, f'i k'o saraka. N'i sugora ko sa y'i kin, mɔnɛ donn'i la. Ni sa ye muso kin, a bɛna woloden sɔrɔ. Ni sa donna muso ka fini rɔ, ɔ, a bɛna den sɔrɔ. Ni muso sugora manɔgɔ ɲɛgɛn la dɔrɔn, a bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ. Ni cɛ sugora ka manɔgɔ ye, o tuma na sisan, ni muso gɛrɛsɛgɛtigi tɛ, o y'i sirilen ye, i tɛ foyi sɔrɔ o waati. Ni cɛ sugora ka jɛgɛ ye manɔgɔ, a y'a kantigɛ k'a joli ye, i bɛna asidan kɛ, i ma sigi n'a ye. N'i ye sirababilen dalen ye ka taa, i bɛna asidan tɔ dɔ sɔrɔ, wali i ka mɔgɔ dɔ bɛ asidan kɛ min cɛ ka jugu kosɛbɛ. N'i sugora ka mɔbili ye tomati kɛnɛ dɔ k'a foronki, i bɛna taa don asidan dɔ kɔnɔ min cɛ ka jugu. N'i sugora k'i ye mɔbili la, mɔbili in ye masɛri kɛ kɔti la ka jigin ka na, a nana bɔ ka bin o, a ma bin o, i bɛ ko dɔw rɔ, n'i m'i kɔlɔsi, i bɛ danger la. N'i sugora k'a ye i bɛ misi kɔ la, o ye hɛrɛ ye, i bɛna katikati sɔrɔ n'i y'a saraka. N'i sugora ka mɔbili jɛman jɔlen, a ɲɛsin b'i ma, hɛrɛba dɔ kun b'i kan, n'i y'o saraka, i b'o sɔrɔ. N'i sugora ka nɔnɔ kɛnɛ min, i b'o saraka ni worojɛ kelen ye, dugu mana jɛ k'o worojɛ ɲimi, i bɛn'o hɛrɛba sɔrɔ. N'i sugora ka sagakulu ye, o ye nafolomugu ye. N'i ye sɛba n'a denw ye, o ye wale nafolo ye. N'i ye bakulu caman ye, o ye wale nafolo fana ye. A kumaw ka ca. N'i sugora k'a ye ntura finman kelen bɛ k'i gɛn, o ye suramaw ye minnu ka jugu. N'i sugora wulu la, o ye kɛrɛfɛ jugu ye. Wulu ye wara ye min bɛ balo maaw fɛ, nka a tɛ se fɛn kɛ maa la. I b'o saraka, n'o tɛ, i ni jugu bɛ ɲɔgɔn na. N'i sugora jakumanin na, o b'o cogo kelen la. N'i sugora sɛkulu la, sɛw camanba den la, o ye nafolo ye min bugulen don kosɛbɛ, i bɛna dɔ sɔrɔ nafolo rɔ. N'i sugora k'a ye, o tuma na k'i y'a ye ko waraba de y'i gɛn, a y'i gɛn fo k'i minɛ, i ni faamaw bɛ kari ɲɔgɔn na, n'i ma jan kɛ, i bɛ taa kaso la. N'i ye mɔnturu kura i bolo la, i bɛna taa kaso la. N'i y'a ye ko faamaw nana, u ye menottes k'i bolo la, ayiwa, u taara n'i ye ka t'i don kaso la, i bɛna kɛ ɲɛmaaba ye, ɲɛmaaya min bɛna nafa ɲɛ i ye kosɛbɛ, o ye hɛrɛ ye i ma. Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu, Ala ka banaw ban. Ni maa min mago bɛ nin bɛɛ sarakaw la k'i kɛ maaba ye, a bɛ sɔrɔ sugo de fɛ. Sugo ye dɔnni ye, Ala y'o di, Ala de ta don, maa ta tɛ. E bɛ sugo, ne bɛ sugo, nin bɛ sugo, an bɛ sugo, an bɛɛ bɛ sugo. Ni maa min ye tulo k'i ka sugo la, i y'o k'i yɛrɛ la. Dɔnnifɛnw na, ni maa min y'i tɛgɛ filɛ ka kolon fili, wali ka bɛlɛ da, ka turabu da, n'i taara sugo min na, ni dɔnnifɛn bɛɛ lajɛlen fili, i k'a kɛ sugo ye. N'i ma sugo ta, ta bolofila in ta, i k'a tɔw to yen. Dɔnni dɔ sɔn hɛrɛma ye sugo ani tɛgɛ kɔnɔna ye. Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala k'an magow ɲɛ. Baninko Amadu, an bɛ foli k'an ka sirifuw la, a sɛri sɛri Usumani Madani Hayidara, Ala ka barika don a la, Ala k'a kɔrɔta. Sali ala nabi, asalamu aleykum warahmatula. Nin bɔ nin kɛra bi jumasi in na, tamaninta tile filanan, a walima tile sabanan, ka bɛn o ma mɔli tamani. Asalamu aleykum 2023.